mano dande foli mina ka yirala ka fo aw be malikura tasira o ja fleso de kani watina amme me kunafoni di aw ma mali kono mali kura yere tabolo la a politique nasiraw la a seko ni donko nasiraw la ka se a kalango wala wala le ma aw me sigi kani kunafoni nu bendege mo ka di aw ma fo aw sigiro la bi an sigira amena masala ke fen kele ne ka bi o min me an ga jamana kono na be de masaw ninga na be de faw ninga na be lakol kramo ninga o chuga kele na be faso ninga ni ya jache mine an ga jamana kono kalansira wala wala le no ka be kalo kono don bara de ma kala kono don bara temelen koro ko fe walma kalo shegi jamana be kimeli bara wala be na be foko nyongondaw o nyongondaw ulu damine na an ga jamana kono o stratégie de la sa jamana nyemaw yo hakla mindi labe minu ngelenu haka jaka sit bara yere laben chogo ma kudai amina wala wala ke awye bi ni kuna funani ulu konala sano che ame fulu tengu anga marabulu nyemala jamana nyema asimi goita ani wuli ka jo aka ministry so mi nga bara nyeshime kalangoma ku funa foku ni chesiri kalango ye boso yoro de a clan yoro de do a nyema kilinglena blajele ni fulikaka nyo de fo jamana nyema koro do kote ko ni ba faka jamana ci ko masika beseni muruni marfata jamana kama a kalango nagashi doron ibaye jamana de me ka choya mina balmake aw mina shoni sigini kimeli barawka kimel minu nu labena an ga jamana kono adamne chugo ani abiga ta chugo mina munangwa damine chugo a folo an ga jamana nyongon dan kimel barami mewele ko kapu o baraw kunchera alamsado mekalo kle bisaba an ga jamana kono kolosulu ye muye tablo ye muye ina fo ministry so ya fo chugo ya mina uyu shoni sigi fendama doka ina fo femi ndole no jamana kono o min labe meka ban o doyedme anga jamana kono tablo minu me kalanko nasirala ka fo koni kimeli baraw beke femi mewele ka dik la kanali kebagaw ani segasegeli kebagaw ma na be wele ko police de surveillance o kono kuma donle no lakol kramo bela jele ve nga sano che ministry e kuna fon di krengrelenge ni a f sababi sika kon chogomina fraude faux sujet and fuite des sujets olu bisika lakana chogomina les 3F baw koni ya taka laje anga jamana kono ni wati laban nuna minye fraude fuite and faux sujet kolu de boli kacha foka tote ko beke sababu ye kala kolden do bla fli kono o chogo ya kelena ka demasa do fana lanata ka do dafe damini aluna manga o koni kunafuni di kunye miye o de ka blajelen bla kunafuni di chogo ya kelena ka foko bara ani la kolde ka woshi ko de bisika mabo nyongo dan kimeli salu kono o noka uye sharia kerengerele tanyine tanuna sharia kerengerele uye dme ko nyine ni ya ye yoro yoro minu ma bala blolo siraw kan ka fo ko ni nyongon dan sujet a sujet de fleni ko mi ya bla blolo sirakan ani mi ya partager groupe kan ani mi ya groupe sigi ka fo ko amera kimeli sujet odi ko ni bla jele mi sika nyanga tasro ka damunga ministry so mi nga baranya chileno kalankoma aleni fanga bonda mi me cybercriminalité ko nyanabo mi me bololo siraw kiritige no ya dama kulubaliye ni kuna fon law blajele mo dobi ko afana sendo meni barain la kadwaka ka fo ni metri mi walma école de mi walma demasa mi ye bololo sirachi ka fo ko ni CJ o kon inobi sira mine ala donc obe mina la mini fana se dan ye samafaye ni ye doninge ni segesegelu ya yira ka fo ko mi tablo mai ifana ti yira mina baw yira kun soro manogo soro la wana taboro ka girini kubore mbalemaw
k'a fɔ denmansaw ye anw ka kalan bɛ niveau min na bi a bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ m'a fɔ lakɔli karamɔgɔw sen da la n'i y'a gɛlɛya tilayɔrɔ 3 i bɛ taa sɔrɔ 2 bɛɛ bɛ denmansaw kan e sɔnna i den bɛ faso ka lakɔliso la walima a bɛ kɛ n yɛrɛ ye ekɔliso la i sɔnna ka wari sara walima faso sɔnna ka jɔ jigiya dɔ kɔrɔ k'a fɔ ko n bɛna nin baara kɛ baara min bɛ kɛ sababu ye ka den lakalan bawo den lakalali kɔnɔ a nafa de bɛ se jamana ma wa kɛ n yɛrɛ ye lakɔliso minnu bɛ jamana kɔnɔ u ka yamaruya sɛbɛn na a fɔra de k'u bɛna faso dɛmɛ fasodenw lakalali n'u la faamuyali ko ɲuman na wariko kuma ko tun t'a rɔ hali n'an y'a sɔrɔ sisan kɛ n yɛrɛ ye dɔw bɛ wariko don a rɔ bawo diɲɛ laban ko yɛrɛ sigin bɛ o de kan sa ko musaka nin ko kan ka yaala ko musaka ko bɛ yaala o musaka ko bɛ tila ka kɛ musaka dafiri y'an bolo faamuyali ko ɲuman la k'a d'a ma o baara min bɛ yen n'an bɛ ka kɛ n'an bɛ k'an sɔnni sigi a kan o denmansaw caman de bɔra u jɔyɔrɔ la m'a d'i ma sisan o ye jumɛn ye Modibo Keyita a ye fanga kɛ an ka jamana in kɔnɔ minnu bɛ politiki fɛɛrɛ jɛmu kɛ an fɛ yan u y'u sɔnni sigi a kan sisan san 8 kɔnɔ Modibo ye jɔyɔrɔ fa jamana ɲɛtaa sira yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na jamana ninakili yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa kalanko la a y'i jɛniyɔrɔ fin a ko minnu ye kalan kɛ ka jɔyɔrɔ kɛ ka ngolo fa kalanko nasira la ko k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka taa lakɔlimɛtiriya kalan de la n'i kɛra premier ye walima i kɛra deuxième ye walima i kɛra troisième ye aw de tun bɛ bila ka taa IPEG la walasa aw ka se ka kɛ lakɔli karamɔgɔ jolenw ye bawo aw jɔyɔrɔ ye ngolo fa classe kɔnɔ o réforme 1962 jɔsen caman de b'a kɔnɔ min bɛ fanga di lakɔli karamɔgɔ ma wa min bɛ faamuyali ko ɲuman di kalanden ma ka tila ka denmansa fana bila bɛrɛ la ni jɛnna ni den dili ye kunnafoni di kalanko sira fɛ n balimaw o sariya kisɛ minnu bɛ yen olu caman yɔgɔyɔgɔmɛ bi olu t'u cogoya la munna ni sariya ninnu bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen yobara anw ka bɛjɛ fanga de kɔnɔna la kalanko yoboyara de 92 ka na se bi ma nka san'o cɛ an k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ sɔrɔsi fanga fana y'a jɔyɔrɔ bila ka d'a kan kalansɔrɔ sira minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ Musa Tarawele ka waati la lakɔlimɛtiri tun bɛ se ka kalo 3 kalo 6 kɛ i tɛ musaka sɔrɔ i ni min ka kan o de la année blanche min kɛra en 79 écolemètre 254 Mali y'u formé u bɛɛ lajɛlen taara u yɛrɛ sɔrɔ Gabon Burkina ani Côte d'Ivoire ka se ka lakɔlimɛtiriya baara kɛ kabiri ye a yobo yabara dɔɔni n balimaw k'a surunya aw ye ni min filɛ nin ye n'an m'a ɲɔgɔn dan kimɛli kumaw la a degun bɛ se dɔ bɛɛ lajɛlen dɔ ma denmansaw b'u ta sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw b'u ta sɔrɔ hali minnu yɛrɛ ye faso ɲɛmɔgɔw ye olu b'u ta sɔrɔ o la an b'u fo u ka nin hakilila ninnu na ko cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye dɛ n'a ma ɲɛ i ye kalo 8 kalan walima i ye kalo 9 kalan i fana k'i jilaja i ka nɔbɔ ko la n y'o de fɔ dɔw bɛ yen ni Ala y'i gɛrɛsɛgɛ don nanga dun la den dɔw bɛ yen olu ye nanga dun ye ni Ala y'i gɛrɛsɛgɛ don la da la k'a fɔ ko kumasuli y'i ta ye da la k'a fɔ a bɛ nimisiwasa sɔrɔ yɔrɔ min na o y'a tulonkɛ yɔrɔw de ye a bɛ yen de sɛgɛrɛ o fana y'a damana babu ye an bɛna an da don o la don n'a nataw la ka mun fara o kan o min filɛ o ye n'an bɛ k'an sɔnni sigi o la den caman bɛ yen u bɛ taa ekɔliso la u ni kimɛli min ka kan u t'a ta u ni lafaamuyali min ka kan u ka sira t'a la mɛtiri tɛ lafiya denba min y'a wolo o tɛ lafiya kalo 9 sɛgɛn ni tɔɔrɔ ani den nɔfɛ taama o tɛmɛnen kɔfɛ den fa yɛrɛ fana bɛ misi la a bɛ hami na nka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye ekɔliden yɛrɛ de nɔ ye bawo n y'a fɔ aw ɲɛna sisan n'a ma ɲɛ ko a y'an dɛmɛ k'an ka wara fa o ka sɔrɔ a kunyafan b'i yɛrɛ bolo ko bɛ ka kɛ jamana fɛ ko bɛ ka kɛ ekɔlimɛtiri fɛ ko bɛ ka kɛ denmansa fɛ den yɛrɛ de ka nafa sɔrɔ sira ɲini tɔ don n balimaw ɲinɛnta in bɛ ka taa taabolo min na ni mɔgɔ caman bɛ k'i da don a la ni a fɔra ko kiri min bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fana b'i da don a la n'an yɛrɛ kun dalen don an yɛrɛ la ne bolo an kun tɛ se o ma nka yuruguyurugu wale min filɛ nin y'a kɔnɔ a da bɔra min a
degu borami jon nodo akanga nyenyini do onna ya sigi ga bedda ma kelengu fasorku walma ka betru daga dai kol karamo walma ka betru daga dab de masawku beni joro nyori fo beni joro ni jora fasoyi anobe yi ni jora ira kulula ibu fana noyi ni kirimu nufleni ni kisamu nufleni na mi ga kuma fo ni anyanjo anjoro la ka fo ko jamana ka nyetaga be soro kalande la nebolo ni toria be kunte nga andronte de andronte masa kelentese metri kelentese metri ma ichesri chogo ni dusukashi wale do taraki segere ika bara kono ibi be gushi brekelina nga ni ye bara in tableau famia iti toro ibi ka bara ke ni hakli sigi ni basigi kono naye ina fo kuna fondi lami me kuna fondi ni kuna fondi sharia we na be wele ko déontologie la kol metru ba fo ko pédagogie ala ma to anga famia la o famu do fiye muye e yere sona kabla idenye kana école sola ko a papu be examena walma levier be examena mami be examena kana idafa école maîtrise nyakoro ay bara minga kala kono dongono ko fered membe surala e yere de kala papu ma juguye folo de ma jaye chogo de nga mana jaye chogo etni kleke ka kleke ni ya de wale mina abe wale de be tuga ko bawa ya masala masa o de lango aw joro kabo ni matamashe nyumandi tamashe jugube tugu ko hal jamana dafreli o dotede jamana in dafreli ni ya digu do taga bola to bade zange tara franci pol tara ameriki karsa tara jamana werela o manna ni jamana in doni yere o matani jamana in hakila nyineli yere o ndara de ko fana ka bisika ke jamana in deno yemina o la ni yanga arabu kan volawye ina masaya segala ma ko kira bonzo ndo ni yanga to kala nawye ina fo ko mulier modewndo ni ye ni suguya o suguya ye o mata a nyinili doniya nyinili kama olu tara tigi kechugoya nyinili de kama wala masaw joro ka boni ko ina kusobe malimaw nyine ko de mi med kimeli sali kono ini ka bigi ani mimi kuna ani makobe jo femi seni minuna ko iki jilaja ika olu blajilen ita ibolo ika tanoli kimeli sali kono ni ye sagi ni ye téléphone anga téléphone ko yere blasa téléphone depuis salo kuma fara ba ko téléphone ko ka boala paw asinga boro ba ni yere mi sura yasa nga benata dobu kulo gele ka tanu tawyi o masa do fana téléphone sa wati selenu o ko karsa be examena o ko ka kalanko bebe nyana ba téléphone na adama kulubal be ga ko na yo ma tena nyewre nyefo yo ni tara o cheka bureau kono obi nyinga ko ka video mi flani ni 2029 tayi wani yedmene tayi ni 2019 tayi wani 2023 de tayi abe chaman ladi abe barala yoro nay de abe chaman ladi nga abe chama fana min dro ko luke begu halifiyata douka ala mananta ko ye fiu anga me fiye na ya ka sama ko wallahi mbalmaw kalanko kisala nebolo ni ya ni kiritigla mo sendolala akela walangandai akra damanteme ko na temena danga be ke damanteme ko nige bole mandi ko kadinga ko nige bole mandi malien ma do ko la kaba ale de ba ke foka foko ka tota o ma were tebo malien no mable o kalandu ye josemi ni jamana nguluma dodu nguluma abe jo faso den kelengelena befe e min vle ne shua kolela iye kalando de ke ne min vle ne kuma la ne kalando de ke mi ga cheke mi ma ga garage kono aye kalando de ke o bete kalando ye o ni mami ngo kibo ta ko fli ko flengolo ci ko fli bajila e yere ma ko sa de si yere ma o la me wele bla de masa o bla jelema o ga jojo yoro la iye isona idin aye kalaminge ye war min sara walma ye faso demeli minke e jija kile saba kono walma kile nani kono e kana barache la kolmetru jora mi ulu de be segesgaluke kalraweluke ka tende na soro karsabe sharia kono walma sharia be karsabe hakemina o ifana
ye kalo kɔnɔntɔn baara de kɛ i ka kalo kɔnɔntɔn baara tɛmɛlen kɔfɛ i yɛrɛ kana kɛ o baara taba ye k'o ɲun ko ko k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛ bi de bolo i jɔ i ye mɛ minini min dɔn i jɔ n k'o ta k'o di karisa ma e yɛrɛ ma ekɔliden dɛmɛ ka ban nafa jumɛn kɛra i ka baara la de nafa jumɛn kɛra i ka baara la don o tɛ surukuba ni zonzaniba ye sa i ye dɔɔnin kɛ i yɛrɛ bɛ dɔɔnin lama i bɛ dɔɔnin kɛ i b'i yɛrɛ lama i kɔni b'a dɔn o kɔni tɛ baara kɔni diya ye l'école-maîtrise ɲuman bɛɛ ka hamina ye n ye min di n ye dɔnniya min di n y'a dɔn k'a di wa n m'a dɔn lakɔlidenw y'a faamuya tan o tan 7 kɔni na se k'a yɛrɛ bɔ n'o 7 y'a yɛrɛ bɔ e bɛ mun yɛrɛ reproche k'i yɛrɛ la bilen i tɛna dɔn ko nɔ b'i ka baara dɔn n'a tan bɛɛ y'a faamuya basi yɛrɛ t'o la koyi nka ni kelen de y'a faamuya walima 2 maa bɛ se k'a fɔ ko sigan b'i la ɔ i yɛrɛ fana k'i cɛsiri i ka baaraw fɛ nin waati laban in na an bɛ faso de ka wulikajɔ cayalen ye o bɛ bɔ ka bin kɛ yan fɛ nka sanji wɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn minisiriw bɛ baara la directeur technique DAE académie ɲɛmɔgɔw u bɛ wulikajɔ ba de la nka sanji wɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn ninnu bɛ wulikajɔ min na wo in kɔnɔ ye ko fasodenw bɛɛ lajɛlen ka se école la ko bɛɛ lajɛlen ka se ka faamu sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ kalanko kɔnɔ nka a caman bɛ yen u ma faamu Mamɛd k'u ma faamu ka da mun kan e y'a ŋaniya k'a fɔ examen ka kɛ e y'a ŋaniya ko kalan ka kɛ e y'a ŋaniya ko kiimɛli baaraw ka kɛ ka ɲa nka ne nana o baara kɛ i n'a fɔ a kɛcogo ni lakɔli karamɔgɔ min kɛ mɔgɔ jugu ye i bɛ taa sɔrɔ denmansa bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye o de la ne ko n ko ne siranna jamana in ko ɲɛ a kiimɛli baaraw daminɛlen filɛ nin ye ɲinɛntaw daminɛna an b'a fɔ kabo kun cɛra mai kalo tile 30 n'Ala ye juin kalo tile 3 yirana ka taa bila 5 la classe 9 kiimɛli baara n'o ye defu ye o fana bɛ daminɛ o m'a bɔ BT bɛ daminɛ o m'a bɔ IFM ni bagi bakɔrɔba na kɛ k'a datugu n ko ni sisan tɛ n ko ni maa min dira bagi la a bɛ fɔ k'a sera bagi ma de nka bi bagi san 16 bɛɛ bɛ ka bagi sɔrɔ san 22 o y'a sɔrɔ i tilala i kɛra ekɔliden jolen ye nka n'i y'a dɔn ɲininka ko e ye jumɛn kalan de ko ne taara ni kalan yan fɛ lettre sɛbɛn dɛ walima tɛ taa n ka lettre kalan kabako dan don ala maa n'aw kisi nka jamana sigikafɔba min kɛra an m'a bisigiya k'a fɔ jamana taabolo kura minnu bɛna daminɛ kalanko nasira la ko nin na se ka kɛ fura ye an ma kosɛbɛ n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la bila kɔnɔ tɛ n t'olu ye dɛ mali kalanko ye fatɔ furakɛ de ye don o don daga kura bɛ don don o don fatɔkɛ fana bɛ sigicogo kura bɔ wa don o don u bɛ wele kɛ ko a ye n'a minɛ ne ko ne siranna mali kalanko ɲɛ i m'a wuli ko kunu lakɔlidenw ni bi lakɔlidenw tɛ kelen ye u b'o fɔ ko kunu lakɔlimɛtiriw tun bɛ min na o k'olu n'u fana tɛ kelen ye e yɛrɛ sɔnna ka sariya voter ko jagoya wale ta kana ta ka maanifin sɛgɛrɛ n k'o de y'an ɲɛ don ɲɔgɔn na n y'a fɔ ko maa ninnu de ka hakilila don n'o tɛ farafinden finma kurukutu k'i ba dɛbɛ walo k'i bila sira kan n'i ma bere yɛrɛ ta farafin kama a tɛ tilen farafin bɛ sira fɛn fɛn o ye bugɔli ye ani lebu nka kabi a dora tubabuya ko na k'a kɛ sɔgɔbi ye ka tila k'a kɛ maanifinw ta ye ne ko n ko kabako don depuis a fɔra ko ni sariya in votera denmansa dɔw ta juguyara la hali ni tubabu yɛrɛ ta ye jamana in ye sariya jamana de ye hakɛ bɛ den bolo hakɛ jumɛn bɛ den bolo ni hakɛ b'i bolo i bɛ kalo kɔnɔ dɛ i b'a kɔnɔ wa jamana in ko filɛ nin ye ni hakɛ don e n'aw ka hakɛ d'a ma yɔrɔ yɔrɔ ko n'i ka hakɛ ɲini n y'a dɔn e tɛ wolo kuma n'a fɔcogo don lamɛnbaaw k'a faamu an tɛmɛtɔ don an m'a lawuli nin kama ni kiimɛli baara ninnu i bɛ denmansa dɔw de ye i bɛ lakɔli karamɔgɔ dɔw de ye olu de bɛ jurugu walew ni fɛnw dɔrɔn de la ni faso ko k'a dabila n'i m'a dabila jala i tɛna dabila goya la n'i y'a dabila goya la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ladi bawo kojugu ye maa karamɔgɔ ye n balimaw a waati sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni tiɲɛ bɛ fɔ maa fa tɛ nɛni maa ba tɛ nɛni ni tiɲɛ bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen de ka hakɛ bɛ d'i ma an bɛ nin kiimɛli kalanko kuma in na yan bi sini maa wɛrɛ bi yan nka n'a ma ɲa o ye jamana de dafirilen ye bɔnɛ kɛra jamana de ta ye nka n bɛ n ka hakilila di ka bɔ kuma la n'i ko jamana in kalanko yɛrɛ ka sigi sen kan sigikafɔ min kelen filɛ nin ye o ko sariya ninnu ta n'a bɛ fɔ o ma ko résolution n'olu taara ka tila k'a ye e yɛrɛ ye Mohamɛd Kunu e yɛrɛbakun e y'a dɔn i ye kalan min kɛ e ni jamana wɛrɛ bilala ɲɔgɔn dan na bawo diɲɛ bɛ ka sɔgɔ ka don ɲɔgɔn na bɔlɔlɔ sira fɛ o n'e taara jamana wɛrɛ ma o cɛ la e de kɛra bɛɛ laban ye o kuma suli ni mɔlɛya b'i la i na sɔn ka segin ka na jamana kɔnɔ i fana t'i fara olu kan i ka dɔnniya ɲini n'i y'a sɔrɔ i tɛ segin ka na
on ga na fara ko de kira jamana ko sey e bi kila ga ni disi gosi ko ne de kundara ni jamana ina ka ba soro joro fuiti la tika ci pa itu fuyi o ne mo la no kuma shuli mali demizenu mine nya do kalango na josinga wana kalanga ni dusuye no daga pala de la souveraine ko ntoyi ha asiga benela de asiga benela bidde rete fuyi ke mbay kurantiga na to dawo kumbi no de chama me uba kanu ka taxi gerena chama me ka takanu ka ta joy ko so ko fe ka sigardi mi o kama soro le sontate mi wati mi nganga ke le sondala leto ka bada nga famya ko nyuma la madilama ka foye ambe kanjo anjo rola de nga kalankula de ba fa jamana ambe bi ga ke jamana indi fu jamana fu tambulu ni jamana inte ni ame ye de soro be jamana do de kono ni ame be kala be jamana do de kono ni ame be ke ministre be jamana do de kono ni tina jino mara ni bo jamana kono o jamana nga hake bere bika no hake bika no jeme o sen jeme o bolo jeme ikanga doke jamana yi wala ala kan ci nyumana an febe be minke aka ke nyuma yi an febe be minga kana ke juguma yi baw jamana joli nyuma o de kai na juguma nana an flen yo kololo de kono murbu keta e kalami toyi na tumo o kalan siraw kono samba soro an febe flen yo ya soro samba soro an be lafiya le no doni nga jamana kele dugu o dugu école so kele fallu me école so do kono la ko kalamo be mité o teso ngata ala mangisila balmaw ningu yaw kulo gere sega nyine kimel baraw kan abra jilen kaw chesiri